Burkina Faso denw ni jamana ɲɛmaaw ye kunu septembre kalo tile fɔlɔ bato min lablara ko maaw ka hakilinato kasaratɔ minnu bɛɛ sɔrɔla jatigɛwalew kɔnɔ n'an ko journée internationale de souvenir des victimes du terrorisme. Nin tun ye lon ye min kɔnɔ maaw ka ɲi ka u ka miiriya ani u ka hɔrɔnya lase finitigi minnu ani maagwansa minnu fɛnɛ bɛɛ benna kɛlɛkɛfɔgo kɔnɔ walima u ka sigidaw ra k'o sababu kɛ jihadikɛlɛ ye walima benkaniwale ye. Ministre min bɛ faso ka kiiri kow kunna Maître Barthélémy Kéré ale bɛ nin ɲɛfɔ an ye. Aucune psychose et aucune terreur walijugu fosi walima saranya fosi man kan ka se ka fasodenw ka hɔrɔnya sigiɲɔgɔnya ani olu ka balimaya nagasi an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan. Ni miiriya nin ka ɲi ka se ka fanga ɲɛmaw ani jamanadenw bɛɛ wele olu ka se ka dɛmɛ lase nin maa kɔfɔlen ninnu ma. Ni kokɔrɔ miiriya nin ka ɲi ka kɛ i n'a fɔ juruwulen min ye an n'ugu siri ka nɔrɔ ɲɔgɔn na ni maa minnu ye kasara sɔrɔ benkaniwalew kɔnɔ ni juru min bɛ se k'a jira ko an n'ugu bɛɛ ye kelen ye an tɛ se ka taa ka ɲɔgɔn to yen. Madame Talne Kone Nasiru ye firiyamuso ye min cɛ Sorodasi kɔrɔ ale bɔnɛna ani na février kalo san 2020 tɛmɛnen. Gɛlɛya min bɛ an n'o kan olu ka ca welekan min ne fɛ ka di fanga ɲɛma Paul Henri Sandaogo Damiba ma ani ministre min bɛ baara ko kunna olu ka se ka fɛɛrɛw yala min bɛ se ka to maa minnu bɛ benganiwale kasaraw kɔnɔ u ka se ka olu ta ka bɔ n'o ye sigida minnu na ni lankana kow ka gbɛlɛ kosɛbɛ o bɛ se ka kɛ sababu ye k'a to finitigi min bɛ jihadikɛlɛ kɛra olu ka se ka u kɔrɔ gbɛlɛn. Les frères d'armes qui sont toujours sur le front. Ni aju ni senkɔrɔ Burkina Faso ka gouvernement ye fɛɛrɛ kura dɔ bila sen kan min kɔnɔ olu bɛ wari ani balofɛn dira maa minnu benna jihadiwale kasaraw kɔnɔ. Nin tun ye Kade Tarawele kumakan ye ka bɔ Wagadugu, Burkina Faso.